parler ba jebe samusa. Kaya bismillah. Abi jagiri ni sene bemene wule to wule na ko cancer. Afite wule ko chawi. Asira ba ko flagi taka ne. Sino mode. Ale do kwate chowole fenyu ko ne la kawte. Mamishu. Ko fini. Sundata fasata Mamishu bena sundata fatata Afrika Zoro kenta Simone
Hello,
Follow I am
coffee. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aïe la calida bla. Aïe ta coffee. Aïe la calida bla. Hey, aïe boigna aïe sabali. Aïe téléphone tu aïe sabali ça. Aïe boigna. Aïe aussi. Ni mana la calida ko disi. Aïe si.
cɛ fangatigi la ka fangatigi wele ayi Mamisu a bɛɛ ta mɔgɔ tɛ jaayi de bɛɛ ni tɛnɛ mɔgɔ de don an kana fɛn fana fitiri waleya voilà an kana fɛn fitiri waleya bɛɛ ni tɛnɛ mɔgɔ de mɔgɔ si tɛ jaayi de ye ayi Mamisu voilà ayi sigi san tɛ k'a ta tɔgɔ ma Mamisu ele k'i a ko i nɔ i ye mikoro minɛ i y'a di Afu ma a k'a dantigɛ bon a ye sabara ye sigi pour que lumière bɛ se ka jɛ tɛnɛ ni Afu sɔrɔ a ye sabari Jawe na lɔn kɛrɛfɛ yan Jawe Petit Papu bɛ min ni Petit Papu bɛ yɔrɔ min na k'a ye na lɔn da fɛ yan ko n'o tɛ an ka furu ma bɔ Abidjan a ye sabali n'a ma sabali fo min bɛ bi a bɛ na lɔn wa ne le ye ci labila cɛ tɛnɛ Afu sokɔnɔ saya y'an pɛrɛse maa ye n wele k'a bɛ sira la ka na a ye sigi fɔli tɛ fɔli tɛ Afu tɛ datigɛ a tɛ mikoro minɛ ka datigɛli kɛ jeli tɛ a ye taa sigi n'aw ma sigi mikoro tɛ di a tɛ di chaise bɛ a ye na sigi a ye sigi ayi bɛɛ ka t'i sigi la ka tɛ ɲininka o. Kan a kɛ cogo min a bɛ kɛ ten de mais n'an ye mɔgɔw gɛn cogo dɔn an bɛ don mɔgɔw la kalo fana fana dɔ kɛ fanu yɛrɛ sɛgɛla a yɛrɛ tɔɔrɔ la a ye ɲani na walayi hali badema fila badenya bara fara ala ni supporter i n'a fɔ aw ka juru donna kuyateya bɛ kɛ tan ne Afu ma yɛlɛ sira n bɛ fɛ ka mikoro di sira ma sira ye kuma Simo e wuli ye lɔ an ye n'a lɔ yɔrɔ min na bɛɛ b'a ɲɛ fogo dɔ sigi ne bɛ lɔ bɛɛ bɛ ne fɛ a ye tɛgɛrɛ fɛ n'a kɛra ten fogo tɛ tiɲɛ tuguni Mamisu kɛlɛden a ye mankan sumaya n'an ko kɛlɛden a y'a fɔ mun na Mamisu e jamu ne jamu Afu jamu Afu tale ile ne o Afu tale ile ne kɛlɛden Afu yɛrɛ b'a lɔn jeli kɛlɛ damanda ale la n k'a fɔ Amadu Kori wolo n'a ye sanu di ama ma n ko Afu sibo hali ni maa min y'i lɔni o b'a lɔn ko masaren de b'i ye mais n ko ko kelen pe de b'i ya ko la jeliw to i y'a mɔgɔ sanu ni wari la Afu ye sanu di mama di ne le ma i dusu suma i ka min kɛ sanu sɔrɔ ko don ou bien e tigɛli ya kuyateya la wa ne jamu ye nin ye n ko i cogo de b'a yira n'o tɛ bɛɛ Jabate bɛɛ Turama bɛɛ Sise bɛɛ Kɔnɛ mais mun de b'a yira i kɛwali hali sisan Afu donna n ko mɔgɔw bɛ fɛ n ye wuli ka na Afu jansa a kɛla cogo cogo hali n'a jeli de ye n'a kɔrɔ de ye ne ye Afu donna n'a tun k'i tele ne ma ka taa ne fo ko ne tun bɛ Afu jansa Marikori an ka kɛ ten de sinon kɛlɛden munna kɛlɛden adamaden balimaya de kɔnna fɛn bɛɛ ɲɛ wolo bɛɛ ka Mohamɛdi ye ne ka so ne kasila Mohamɛdi dagani Mohamɛdi ko k'ale kɔrɔmuso le bɛɛ ye mais ko ne je tɛ ne le k'ale lamɔ o n'a fu bɛ ba le la o mais a t'a yɛrɛ sɔn hakili la a nana an ka so kɔnɔ kun min na wa
Hein? Est-ce que Afoumana? Voilà. Bébé frappé. C'est normal. Mais femme faux. Faut l'y parce que avec un 6-7 ans. Voilà, ils m'ont ma femme. Ne a femme. Ame femme faux. Et puis, ame barka la bigini ni marambani safiru. Aya femme na. Aïe tout est Valérie la Anaya. A femme. Mais bigini ni safiru maramba koso. Anu afu fani nono. Amandisi. Anu kete fani nono. Ama. Ala loko ni bekebi. Anu ye ni fobi. Anga ni fobi. Mo anya ala deli le tubeliye. Afu yera sere. Kete kamike kuno afu mo histoire ne follow. Kunu. Ka sona ni afu ka kele banka soro afu te. Marukuri ama sura ani jedene ka afuni sogone ya keleba sogona kasla kuma ba yere ban akile ko ma balenga ba kere mbade ne afu feta chetu kunu kabanka mikoro ta sogona ka afu matoko ko yani biese nondo temela nena afu be fala be bala afu to kuma ya o masareno ale to kuma ne lebe kuma igana nene afu kelela de ando na avion kele kono ala mame andala wo jena mfla ambebe nyongo flefle la site fe kinyala sila no tianye be ini momi mona nyongo kasiri pour kele ni soutien kele fembe aya nyanyini sa aya nyanyini ateke fuyi palima yako aya ko sa ando no sentala nena afu to nyona wala funi ne penyo wana tianye kelele jele musumi kanga tuwile no fe nile ko yemo wore ko esko be tiaye ijobi ya kelele afu jolo nele kadai awuli lo ni nyoyele me ko fa fara ka bo nyona sibo ambabe tu ko ma yereso jele muso jigiti bali na gana ni dona ka dona banya na bo jele kusubi e fane le fane ka sangu yejula jabati straba la mère d'Aloa je suis la mère d'Aloa tata ay sabali neni na demi serinya ne be fe be ni la ne salifu ni na demi serinya ne be fe be ne salifu la men te fe mo yere ma micro la ka micro écarté Salifune kontana ali ne salifuni bare ma jelo musokoroba melu be anana kumana mo sabafe namba msobe na kene ka ngombe fe ayuka keleba ni mo mi sere aya bole korota ya depuis na mo kurufile la masi malo parce que muna anu e demisenu ni an wolo anu ka éducation ye wolu le la mais ni wolu te dem wolu ni ya mo ni ya mo anu te ke mo mo ama fo nga be kelela wallahi ali bi ru kono joma jigina ne tala mama fe ame mo bi kono be tala mama ko kele te ni jede kan balema ya le be ani nyon che kan tu be fani do kali ro ma sala kamara izira mo ko saba me mo bi kono abe tala wari ne tire yoro la die kelele nunu ye fakeli bakelu ndi nina salifu ni tara jede na don ko chéri regani karama abole bi ne salifu so na même chose bani kelele bana bi ne salifu taro le femi fo bi ka femi to ko ne o kamu mamu me mami shube barika ba ni baka nyani ke chela zina mo ko kitala wa sabra be salifu ko na ame bigini ko na mami shube ele no mi na be mo na ko salifu ngai kata afu fe mo mami shube problem tara ni ka mo bo ya bibu est-ce que ni tala be resema mo mami shube bi ne so ne ko kita sana be kenele konkoro muso ikibe Abidjan jeli be invité yodo sibuka akondo ni meta parce que avec akili la ne fine do konko ne pas fine mfa fine ntele muso fine kata jama fe lomina o tele jama bana ka fanya na ko kata afufe siraba iko ala imukie
su ko afuke dabta de be awni ni ya kuyata ya kwanda saka jini horo kara billahi ni si kuyata ya jini na mina yinya mu odini sra andi ya kuyata ni kwanda andai ko amba andai ko ni kwanda andai ko amba andai ko andi aka jini horo imai au na au na mikoro yamea au wa mikoro mini walai fefeli tafo anya mako de la dugumani ni ya mawuli fatana nana kana réseaux sociaux mo abetagadi dakunya flatrosi afiye mi keni adiarawu ala kaka jetene fi idabila inde masara manini yala biama ala ka do fara wallahi au ko be fala au ko be bala au ko ni poro malia au nana jom kuma akapla afuni jetene fi ay wuri au ka safi fasada ga ko ka jetene ndia What up, Moma? What have been a woman? Oni ati chabi ya
fendo kiba fladarate jobe nasigite kwaba abe fendo kiba adiga yasina muri television na fendo na kiba
Petit papou est nanaya. Papou m'a donné là. Donc papou, il est tombé dans les petits comme ça fait. Sa fille a tombé dans la tigaya, il y a pas la ambiance matin. Wallahi mamiso anashi chamadi safima. Amina. Ashini kena ya manere ta jinu sokoro kolo. Wallahi. Abe santani kwa bobi.